Balima Bamanangamino, Ambe Badabada Fulasi, or Bella Dilemma, or Manaka, Gion Fan, Kapoli Procora Kadi, or Klingana Bella Dilemma, Dante Fulimina, Ni Oka Bamananga Konofoni, Awachi Usine, Biet Dene, Mekalo Kligale, Sambafla, and Samuga and Saba. Ikaduka for Biso Madena Bamananga Konofoni, Ambadam, Sikasu, Marabulere, Okonana, Karena Gongasu Fle, Sikasu, Marabulere, Okonana, and Sikasu Che, Bisaba Bunogo, Mi Kaduka for Balutan Belebele, Okera, Gongasu, Karena Mi Kaduka for Gongasu, Michel Mer, Abraman Kone, Atuye Turna Belebele, Broda, Gongasu, Marakafu, Okonana, Turna Final Ba, Atana Samadu, No Pena, Abricalo Clemba, and Kontoma, Sambafla, and Samuga, and Saba. Kasagane oyi mabachama ulutume akeneka bongaso tuwere okonana tomogoto kofe ulukona diraka fo bi tenedoena nabebe mekalo klikale ma la lanzara klewati ko bena boka noso ya tama kanyishi minisima akabo anga dukulore o sanfe krengena ba maliba sabula santam bonyogo temena kofe o masika fode ke basigi yere konana nonte ikaruka fo kamu ministry ka da oku abi lazara klewati o bena boko kanu songo ya tama kanyishi tomoktu ni karuka fo amma bulo mabala dilema krengena kanyishi minisima wala sa minisima kaseka gweka bo anga jamana konana kusabula muna nakumaye uka nakumaye minisima anga jamana konana santan temene kofe kafara kuna vle wala mina wala obalmake adi eskulu balife ka masala samake ka tegato nogo kuna amba fosa o bismillah bamanaka punufuni akeneka ame fulu kura kanyisi o kelengena bala dilema dante fulimina o munu sogolo ni watina o ka kuna fulu diso madila sikaso dugore o konana ka fu ka wale mado ani ko barkada kuni o ka bamanaka kuna funi awati osele biso madena kuna funi amba damne anga marabulore o konana karengena gongaso dugiye afle sikaso marabulore o konana ani sikaso che tlu bisaba bunyogo monsieur le maire Abdraman Kone atunye tourna belebele ni ko boloda aka komenere o konana aka sabuye ka che ani musul demisen ani makoroba kulu faranyoga wala sa bene kila kasekana gongaso dugu yere okonana ani gongaso yere marakafu yere okonana amajira ola kafo samedi do na bena avrikalo kle muga ani konontoma samba fla ani sambuga ani saba mi kadga fo ni tourna belebele bay a final ba atana samedi do amajira ola kafo mabachama ulubura sikaso dugu yere okonana kadamne kabola sikaso miye ikado kafo kafujila fama ani miye danerso foka tabla klela ulu mabba chama tume akaneka kenega miye karga fo klela dekapu ale kume akaneka noye sedu sangare foka tabla sikaso konza de sekli nyama bama noye misi Abdul Vamara Kone ale tume akaneka foka tabla mabba chama ma numbla dele kombora kana akaneka konoka no sondia ka jira ka foko ni fe ikarga fo ni kanka yiri wasangane watibe komunu re okona na wala sa bene kelea akasega nanta miye karga fo anga komunu okona amajira ola kafo dolanchi bane kofe miye karga fo monsieur le maire Abdraman Kone anya lage kadakunya damadama ne ko nyini afe aye milase oma amanyine ofe Abdraman Kone aye no sondia musoro ni ko nyina okona na ani mimba bulo ni watina kanyishi gonga soko erema fulika mimba bulo kanyishi gonga soko kelega na bala delema Abdraman Kone aye mifo amanyine ofe angolame melma chama musuban bala dinin fu bala dinin la udadana mission jale be bala dinin fu lana mission jami benena bi bon mission jani ka beaucoup sur le coup d'abord quand on organiser ka blague on se commune kono vraiment pour que bengaska sabati de mission nyonche baran fana kera mission jani yele kono na foka taba vraiment oyene wasa ko sabe mo fana bora abochugo la gona so siga so yoro la kana ndeme vraiment o mission dia fana o boyana vraiment be foli di bela jilima cena jaranye biya jaranye shini ala ka nyu kona chama yirana ka kelise no ayani tunni anya damne ni chugo mina ala ka se no anya sanga ke suwe na be ke komine kono eba abetu keso be komine do be bonyo kala ko sabe ni balina yere kama anye balon soro anga komine kono to ma de ko yere be donc me jamafu vraiment me jamafu kan nalila ka jamafu vraiment o yini dame ka bara nke ka nye ala ka bela jimesa men do be min fo vraiment keren na ne be ska so ko fu me adamana ka tiedo fu keren bu fu
u ye min kɛ ala ɲɛ b'a la mais o fana y'a kɛ cɛ min ye ayiwa o fana tɛ ɲina merci. Ni tun ye Gongaso monsieur le maire Abdramane Kone ale min ye tournoi labɛn tournoi mun na final tana samedi don avril kalo tile 29 san 2023 yɛrɛ o kɔnɔna na a y'a ka nisɔndiya a n'a ka folikan k'o ɲɛsin Gongaso commune maa bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ani keleya kan k'o kɛ an taabolo walasa min ye commune a ka se ka taa ɲɛfɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ min ye kari k'a fɔ Adama Maliki Traoré ale mun n'a ka cɛdenw bɔra Sikaso kɔnɔ ka taa monsieur le maire ka dɛmɛ baara in kɔnɔna na ni ale ye centre étoile fana o ɲɛmaaba ye a ye dakuruɲɛ dama k'o lase aw ma k'a ka nisɔndiya ka ɲɛsin Gongaso commune monsieur le maire ma Abdramane Kone a bɛ wuli ka jɔ mun na ni cɛsiri mun na faso kɔnɔ i ka k'a fɔ a ka se ka dɔ fara a kan fo ka taa bila a ye folikan fana ta ka ɲɛsin monsieur le maire ma an b'a ɲini aw fɛ a ka monsieur Adama Maliki Traoré an k'a lamɛn ta. Ne tɔgɔ ye Adama Maliki Traoré ne bɛ Sikaso ne ye centre étoile président ORMA merci très alhamdulillah bi balontan wallahi an bɛ se ka min fɔ a diyara parce que a kɛra baliyara kɔnɔ a kɛra bɛn kɔnɔ a kɛra keleya kɔnɔ wa ni min yɛrɛ ye nisɔndiya ka tɛmɛ bɛɛ kan ne y'a ye maire min bɛ yan ni o ye Abdramane Kone ye alhamdulillah ne y'a ye k'a fɔ a tɛ Gongaso dɔrɔn fɛ a bɛ Gongaso n'a lamini a bɛɛ ka di a ye a ka da ye Gongaso n'a lamini a bɛɛ ka taga ɲɛ parce que ni adamaden ye k'a fɔ denmisɛnninw ka di e ye ça veut dire que i bɛ sigida ka ɲɛtaga de kɔ ni e ni maa min tɛ sigida ka ɲɛtaga kɔ denmisɛnninw tɛ se ka diya e ye nana siɲɛ fɔlɔ fɛnɛ ye bilan bila association na dɛ bilan bila association ko la bilan bila sport ko la ni competition caman ba n yɛrɛ tun bɛ sport kɛ ka kɔrɔ nka n ye fɛn dɔ ye bi a ka competition na n ma deli ka min ɲɔgɔn ye maa o maa de participer la nin tournoi in na a bɛɛ lajɛlen de ye cadeau sɔrɔ maa si ma to kɔ o bɛ mun ko fɔ maa si kana firisi maa si kana dimi maa si de kana fɔ ne bololankolo bɔra nin ko in na yala ne dimi monsieur le maire kɔrɔ ou bien ne dimi Gongaso kɔrɔ ma o ye o bɔlen kɔ a la tuguni ne yɛrɛ ye jɛɲɔgɔndan min ye min bɔra Sikaso kana Abdramane Kone ka ko la o de ka ca ni Gongaso ka yɛrɛ ye o b'a ka maasabaya de kɔfɛ yarabi ne kɔni tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ a ye parce que a sara tun ne bolo n'a ka ko wulila ne se min bɛrɛ min ye ne b'o kɛ a ka ko la ne b'a fɔ de halisa ala ka si d'a ma yarabi ala ka si d'a ma ala ka si d'a ma a n'a kɛnɛya bɛɛ a ma halisa a k'a cɛsiri jeunesse ka ko la ala kana naafigi dɔ fiyewu a n'a ka jeunesse cɛ yarabi min ye sankɔrɔta ye ala k'o d'a ma min ye kunkɔrɔta ye ala k'o di a ma an kɔni ma nana alhamdulilayi an ma foyi sɔrɔ ni bonya tɛ nka a ma bali ne la a ma bali ne la ka bɔ monsieur le maire yɔrɔ n'o ye Abdramane Kone ye n'o ye Gongaso maire ye a ma bali ne an kɛlen ka bɛn dan kan nisɔndiya tuguni na tila k'an bisimila ni nin ye tuguni k'an kɔnɔ lankolon tɛ sigi ko f'an ka na dumuni kɛ n y'a dɔn o ye bonya belebele dɛ i ka jɔ ni mɔgɔw ka déplacement ye i ka donbolo d'a ma ka tila k'a fɔ tuguni a kana dumuni k'i baara yala o bɛ balimaya ko fɔ yarabi an bɛ monsieur le maire fo ala ka si d'a ma ala ka ɲɔgɔn caman yira an na an bɛ aw yɛrɛ fo a ka baara la ani cɛsiri ani wuli ka jɔ yarabi baara in kɛko ɲuman ala k'a nɔgɔya aw yɛrɛ ye ala k'a laban ko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma yarabi ala ka Mali basigi o y'an ka laɲini ye parce que n'i ye nin ko in kɛlen basigi de bɛ Mali kɔnɔ basigi de bɛ Sikaso basigi de bɛ Gongaso ani bɛɛ ani keleya yarabi halisa ala k'o jidi merci. Ni tun ye monsieur Adama Maliki Traoré ni ale centre étoile o ɲɛmaaba ye an fɛ Sikaso dugu yɛrɛ o kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ nin tun ye a ka nisɔndiya ye a ye mun sɔrɔ Gongaso finaliba yɛrɛ kɛnɛ kan tournoi mun nɛnɛ a labɛnna monsieur le maire fɛ Abdramane Kone an bɛ dugawu de kɛ sa ala ka san wɛrɛ ta jira anw na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa Tɔnbɔkutu marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ min ye Tɔnbɔkutu jɛkulu mun n'a sigilen don nin waati kɔfɛlen kɔnɔna na ka se ka MINUSMA yɛrɛ gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na olu jɛkulu ka ɲɛmaaba i ka dɔn k'a fɔ a ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko bi dɛnɛndon n'o bɛnna mɛ kalo tile gale ma san 2000 ani san 23 ko i ka dɔn k'a fɔ o bɛna nisɔngoya taama belebeleba ni k'o boloda Tɔnbɔkutu marabolo yɛrɛ o kɔnɔna na lansara tile waati ka se k'o ka nisɔngoya ka MINUSMA yɛrɛ gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ko sabula min ye san 10 bɔɲɔgɔn tɛmɛnen kɔfɛ MINUSMA i ka dɔn k'a fɔ a ma se ka bɛn ani i ka dɔn k'a fɔ kɛlɛya malidenw ni ɲɔgɔn cɛ MINUSMA jɔyɔrɔ de ka dɔgɔ o la kosɛbɛ sabula san 10 i y'o kɛ jamana mun na i ma se ka na ni bɛn min ye i ka dɔn k'a fɔ sira kan ka d'e ma i ka taa
jɛkulu mun n'a sigilen don Tɔnbukutu yɛrɛ marabolo kɔnɔna na olu ka ɲɛmaaba jira k'a fɔ olu bɛna bɔ ka nisɔngoya taama de kɛ ka se ka MINUSMA ka gɛn ka bɔ an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na sabula MINUSMA nafa foyi de t'a la tuguni abada a bɛ ka mun kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na namara ani ka don ka fɔ ka majugu kɔkɔrɔma don an ka jamana kɔnɔdenw kan k'o niŋana karaba i ka don ka fɔ ka se ka sira di MINUSMA ma jɔn wala a ka se ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ jɔkun tɛmɛnen min ye ka don ka fɔ mouvement yɛrɛ wolomaw olu fana y'a jira k'a fɔ k'u ka nisɔngoya fana jira jamana maa ɲɛmaaw la u ka se ka sira di MINUSMA ma MINUSMA ka se ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na sabula san 10 tɛmɛnen kɔfɛ nafa foyi ma ye MINUSMA ko in na an ka jamana kɔnɔna na o de kan Tɔnbukutu ko u y'a jira k'a fɔ bi lansara tile waati u bɛna bɔ k'u ka nisɔngoya ne ka jira diɲɛ maa na ka jira MINUSMA na jɔn wala sira bɛ MINUSMA bolo a ka se ka an ka jamana to an ye sabula san 10 tɛmɛnen kɔfɛ a ma se ka nafa foyi lase an ka jamana ma ko bɛ min na bi na o de ye bɛɛ ye an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. N'o tɛmɛna ka bɔ yen i ka don k'a fɔ Mali chef d'état major général des armées i ka don k'a fɔ a ye laseli kɛ ka ɲini malidenw fɛ i ka don k'a fɔ Mali bɛ danga mun na bi na bɛɛ ka kɛ basiri karamɔgɔ ye an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na ka laɲini dɔw kɛ an ka jamana kɔnɔdenw fɛ o ka se ka hakili to min na o de ye jumɛn ye ka se ka i ka don k'a fɔ ka teni don dugu yɛrɛ o kɔnɔna na ni sibili o ka se ka dabila an ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na ani ka wele bila malidenw bɛɛ lajɛlen ma min ye i ka don k'a fɔ a bɛ duwakun kelen a n'a kunkanfɛn bɔ min ye i ka don k'a fɔ attaque mun n'a kɛra Sevare ka sanga ni an ka kɛlɛkɛcɛw u wulila ka jɔ kolo ni pasa kɔnɔna na ka se ka majuguw gɛn ka bɔ an ka jamana fan caman de fɛ bin kun kɛra Sevare an ka kɛlɛkɛcɛw kan u wulila ni wulikajɔ ni pasa ye ka se ka majugu kɔn gɛn o nana wuli k'a ye k'a fɔ ka sɛgɛsɛgɛli fana boloda k'a ye k'a fɔ min ye ka don k'a fɔ majugu ninnu o bɛ ka don min na sisan ka se ka Mali teni de don ka se ka Mali sɔrɔsiw kɛlɛ jango o ka se ka dugubila ni k'o dɔn an ka kɛlɛkɛcɛw la o de kama ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o ka se ka dabila an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an ka chef d'état major général des armées i ka don k'a fɔ a bɔra ka laɲini kɛ malidenw fɛ nin waati in na a tɛ bɛn tuguni abada civil si ka se ka teni don i yɛrɛ la ka dugu kɔnɔna minɛ wa fana a tɛna bɛn tuguni abada jamana kɔnɔ den kelen ni ye civil ye ko min ye teni donni i ka don k'a fɔ i man k'o kɛ abada a kɛ kun ye min ye ka se ka ni bɛn ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka an danfara ka bɔ maajugu ni ɲɔgɔn cɛ sabula jira k'a fɔ ko maajugu bɛ min kɛ nin waati in na o bɛ Mali teni an ka kɛlɛkɛcɛw ka teni don ka taa bin an ka kan walima ka taa bin maa wɛrɛ kan walasa ka se ka tɔgɔ jugu ni k'o lase an ka kɛlɛkɛcɛw ma ko an ka kɛlɛkɛcɛw k'o bɛnna ninnu maa kofɔlen ninnu kan walasa ka se k'o dabila chef d'état major des armées i ka don k'a fɔ a bɔra ka laseli kɛ ka ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ nin waati in na u b'a ɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ i ka don k'a fɔ teni doli kɔni civil ma i ka don k'a fɔ o ka se ka dabila wala fana u b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ min ye ka don k'a fɔ minnu fana bɛ teni ninnu feere ani ka don k'a fɔ maramafɛnw feere o ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan sariya dɔ bɛ yen a ka tɛmɛ olu taabolo fɛ walasa a ka se ka kɛ marifa ninnu feere walima teni ka feereli i ka don k'a fɔ a ka se ka kɛ ni sariya yɛrɛ o kɔnɔna na nka u b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ ladiriya la i ka don k'a fɔ teni doli o ka se k'o dabila walasa min ye ka don k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw baara ka se ka nɔgɔya o bolo cogoya min na. Bi sɔgɔmada in na kunnafoni an ma kuncɛ min ye o de ye Burkina Faso an ma jira aw la k'a fɔ kalo kelen bɔɲɔgɔn tɛmɛnen kɔfɛ nin waati in na min ye kapitɛni Ibrahim Traoré a n'a ka cɛdenw o tun bɛ ka kata ba naani k'o kari nin waati in na maajuguw la nin waati in na Burkina Faso jamana yɛrɛ o kɔnɔna na k'a fɔ diɲɛ ma don o don min ye Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw o tun bɛ fɔ maajuguw k'o ka daga yɔrɔ dɔn ni k'o dakari an bɛ don min na fɔ bi na maa kɔni bɛ se k'a fɔ ko tabarikala hali ni gɛlɛya kɔni bɛ yen min ye Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw o tun bɛ o cɛ kɛlɛ ka nin waati na ka se ka dankari maajugu la Burkina Faso jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ nin waati kofɔlen na maa kɔni bɛ se k'a fɔ ko tabarikala sabula kapitɛni Ibrahim Traoré a kɛlen ko ka maramafɛnw caman de sɔrɔ ka se k'a di kɛlɛkɛcɛw ma nin waati na o tun bɛ ka wuli nin waati na dugu ni dugu ka se ka dugu bɛɛ lajɛlen k'o kuma bɔ an b'a jira aw la k'a fɔ alamisadon n'o bɛnna avril kalo tile 27 ma san 2023 min ye kari k'a fɔ Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw o sera ka maajugu 40 bɔɲɔgɔn olu bɔnɛ o nin na a kɛra dugu min na o dugu tɔgɔ de ko Ugaru a filɛ nin ye Burkina Faso jamana yɛrɛ o kɔnɔna na kunnafoni min ni a dira i kari k'a fɔ Burkina Faso ka o général dɔ fɛ général min ni a tɔgɔ ye ko général Sempore ale kɔnɔ y'a jira k'a fɔ ka sanga ni alamisadon a y'a jira k'a fɔ min ye kɛlɛ mun kɔn kɛra alamisadon n'a bɛnna avril kalo tile 27 ma san 2023 ko min ye Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw o sera ka maajugu maa 40 bɔɲɔgɔn k'olu bɔnɛ o nin na a kɛra dugu min na dugu in tɔgɔ de ko Ugaru i ka don k'a fɔ nin waati na Burkina Faso kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛ o kɛlɛkɛsen kan nin waati na ka se ka dankari maajugu la Burkina Faso jamana yɛrɛ o kɔnɔna na maa kɔni bɛ se ka bisigiya k'a fɔ nin waati na ko nin waati kofɔlen kɔnɔna kɔni min ye ka maajugu kɔn gɛn ka bɔ Burkina Faso
faso dantew la e ka ka fɔ capitaine Ibrahim Traoré o y'a ka laɲini an balimaw an sera ka kunnafoniw sɔrɔ k'a lase aw ma o de kɛra nin ye nɛgɛ karafe tun bɛ Masara Samakɛ bolo kunnafoni labɛnna ani k'a lase aw balimakɛ Adi S Kulibali fɛ an b'a fɔ sa a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ